Balima Anyakuma très urgent. Balima ou et comme Mali politicien Abdou Niang selon Abdou Niang comme Mali politicien comme 26 mars kelemikara ka Moussa Traoré genga bo fangala comme Mali politicien do barake comme Mali politicien nunu ko munye et sambisa bandoni ke fangala ko lutara mercenaire de ta Haïti kelengele flene ko Mali politicien tara mercenaire de ta Haïti ko kana Malien faga ko ka Moussa Traoré ko o gen ko bo fangala Abdou Niang ko Seydou Badian Kouyaté ya fo alingena no anga tchekorobai Malien mena o bo filila ou be ka bobi ou be ka kuma 26 mars kan ka kina fo mo munu 26 mars ka be mo langolundi abete mo langolundi mo nyuma kumbala wallahi billahi mo nyuma kumbala et puis mena Abdou Niang be ka do manipulation ko mena Malien be la jeli famia et d'abord 26 mars la mogo munu fagara parce que Mali dante Bamako drogne quoi abise ka ke Bamako ko do kera mais kitane kitakadi vendredi noir be ka domina ne kumbe kita wallahi ne terika dobe a togo dale me Sékou Touré kelengele mu flede ntefaka ambe togo amba en démissionnaire amba wole ko manju wallahi o ba o aklobena kitaka be klobene la mogo munu fagara kita mercenaire ma kitaka o fagade police munu be kita o de kitaka o faga ne re nya de police o be ka marfa chi mogo la ka mogo faga ne terike ba jolembe ne re jole ne nya bala police ke marfa bo ka chala Mali surasu yere fana kumbe ka kise chi mogo la o ye chien di ye atentiku kumbe ka ke ce sont les réalités qui sont incroyables akana ke na fo et ça dit parce que Anyabo bolo jala quoi. Ça nous met à quoi de manipulation. C'est vrai, politicien maïnde. N'était qu'à politicien maï. Politicien bi maï. Politicien chimi maï. Ou est tièdi. Mais Mali chili mikera. Mali janfali mukera. Politicien ni sorasi do de barainke. Mena do sekera de la kafonyana. Atete ma bossa fe kachung. Politicien munu kumeka barakede uni atete uni sorasi do de kumenyon kalama akula. An fana kumeka M5 keleke domine ani ni sorasu kumenyon fana kalama amafo uko aish. C'est pour vous dire que mais atete kera horonye atete fangata munu kumbe gabakuru flila olde kera président ni olde kera ministre yo orlambe atete fou atete Moussa mine domi ani munu ye keleke anol de fanga maraka tla ka fali baro na o kle nyogonye hali shwen rola hali al na beta shweni na yo kle nyogonye ka shweni ke tieka wallahi billahi be nyabulu na be koko ke hal na be bandiya de la ima aita barla glomina ka teria kadide donc kelen au kana ayake ala kama ni ko temelendi au kana na mogo kungulu chauffé ni ye manamana kandi quoi bi Mali be John de bolo bi Mali be sorasu de bolo bi au be ka mogo munu na goshi ko lo e Mali chi o mogo kelen on ni Assimi ne be ka barake bi o mogo kelen olu deunde Assimi Goïta nunu ni aita CNT la CNT be politicien et exemple flana jumengi Ablay Maiga kelengelen fle Ablay Maiga mu fleni Ablay Maiga ngo Ablay Maiga fakui azmadi est-ce que abo kalama Ablay Maiga azmai sanuye azmai bubeiga parti de Ablay Maiga fawo mugodi bube ni Ablay Maiga fakumbeta Ablay Maiga fakumena ta kasona Alpha Oumar da sauvé et je m'excuse bube da sauvé Alpha Mali président foloko Alpha kumena Ablay fenga don kasona mais angam pa orokuna o be ka mercenaire ko kuma mun fo ko politicien tara France ambassade là c'est vrai et révolution fait beke infiltration be ka kono o e tiedi politicien do kunga agenda bubulo o tiedi mais o be ka 26 mars ke ina fo mo fanga fe kera be mercenaire abete mercenaire de ne kitaka de ayta kitaka o nginga mercenaire kele mata kitaka don fagara kita tenintugu de kitaka don faga
ne Sékou Touré be ne kitaka be kloben na ne mangalon tege ka mogo jeni ka tenitigi jeni ka essence bo ka jeni an da damine kita billahi politique kise ti politique kitaka ye police sabadi faka adon kita 91 be donga bala Moussa minana 91 be donga bala police mata kita tentigi kunse ka yenya na kita fona bora chantara mula doni abena la cheni ira ko teni bila ro ikume mena ki fakadi donc Mali tenentigu yere de kisata ka ci mogola c'est la pire vérité o tient de abisa ka mercenaire fana kumbala nte sosolike parce que ou beka do manipulation jumena sa ou beka foko Mali segini parce que nyabala Assimi Goïta be ka dese 600 donc manipulation kuma mbuda sa ou desara communication bela ou desara ka ko beke bi Mali fan bekele no jadisier o ma ke ka politicien kan to fangala ma kidal be bin domi politicien kunte fangala odo sorasi de kumbe fangala Alpha Omar Konarebe fanga bla domi Mali contrôle kumbe Mali bebulu kata kidal fo kai armée malienne kumba bela a be contrôle kumbe sitarni kunte jeni ka politicien to fangala sitarni kunte ka jeni Mali kono de sorasu de nale sitarni jenu daminena sorasu de kelenga fangata jadisu yekera Mali fambebo. C'est la vérité, il faut qu'on se dise la vérité. Oh, na, ko jakuma ti saka fouare la ko nyina nkindala. Ni Abdou Niang be malu, ni horon dende do. Abdou Niang nunu, 91 be ke wakatu na ka sora Abdou Niang bamule ba bakola di. Ava kala meko 91 ya sora Abdou, ese Abdou Niang be, ese Abdou Niang te 90 de oube mouli. Abdou, iya wala tanto, c'est un petit, eh. C'est juguya da koro ka lahara juguya quoi. Sinon, Abdou Niang nge démission fitini de. Abdou Niang te me 35 ans nununga. Maka tiens de fois na koui. C'est un petit. Ayo ta petini fitini de do mais ni juwara kinga ninge juwa ibe che juwa ko ya kele ko chekorobani ni ene na Abdou Niang blakanga 100 mètres bol ne betakada walai ni ene na Abdou Niang blakanga 100 mètres bol ne betakada ni ene ka Abdou Niang iba ka koronni ka sorone de kon fitini de do donc a fo onyena ambe oro mina bi siternu mi se ka do choko jume ka soroma jini ambi se ka farabugu libérer choko jume ambi se ka malla avancer choko jume. Mais dongo do au débat aussi politicien ya donta politicien ya bota politicien te fanga la blue politicien uga tanke utara mais au politicien kelen o jonguna nunu e Abdou Niang e de kumbe politicien nunu ko wulu yala sala hala madenga ke horo ni sorasi munu fle fanga la Abdou Niang mu fuma mo site ka fuma mais horo nya bana ne be conseil kelen de fo malien bengena lolo ko songa mango AST révolutionna sorasi munu fle fanga la Mali Burkina mon cadeau mo mo mut la jakuma cadeau de cadeau je sais ali capitaine beti munu mo ou fasada kangalon tega wo de cadeau munu me tien funa to lu fait Assimi beti capitaine beti c'est la pure vérité même père même mère je vous dirai être très honnête avec vous j'ai beaucoup de respect pour les Burkina mais c'est la vérité a mogolangolo promotion be ka do ali Burkina bi la me ka tien de fona donc voilà les réalités ayaka barake politicien te fangala politicien nga fanga bana peu oh fanga be aw de bulubi oh aw kata ani politicien kata politicien kumbe wakati na courant kumbe di malien ma politicien kumbe fanga la wakati na essence ko gelea kunte Mali kono malien kumbe courant soro malien kun lafia lendu c'est vrai chouenu kumbe ke mais ni surasu ye chouenu mi ke politicien ma ke ni surasu kara ku sunguru bauta ka Mali na fola da ka di sunguru bauma abnyang ta ata gelu waka ko fo Assimi fana mana fanga bla domina abe tiski plateau kelenga abe Assimi nunu fana la gushi na ma ka ka fone ma ko nyamogo den tato fleni o de koson ne Assimi hina be na ne be yele Assimi ka fanga la wallahi billahi o de kundo malien munu be France Italie e ka fana 26 mars la o be ka kuma fe fo abengalundi mogo nyana ma kumbala o chene me mogo do ye groupe ke choko mogo jugube mogo nyumambi e alia e Israël be ka seka iranya mogo faka mo ira ka jamano londo de be nafigi yala ye jama ke choko mogo nyuma bala mogo jugu bala donc 26 mars la mogo do kumbala
donc agara ese ka ba ko ke cogo do la ko doro ne kundo malien akambe malien mun be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci no wala be serve application télécharger na télécharger be ne ka corpor modo urgent do diro be na ya ere tay ko fa ka banque information be da so mo be malla Sénégal korbar Cameroun abulu ga orange nu ta nu to ko be 40 ga na wari ci ma ba soro orange mo na sur place donc malien o de ci gan kuma mbulu ka ira bela jelena sen mo bu yere flena photo flena ba ira la yananga daga e version wala fleni akana ngina de na Senweb application télécharger doro ne ka corpor mo urgent na bu do doro 20 € be na yo tay akabe ciao